توكلت على الله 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 جنيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينغونيا بدي فما علم توكلت على الله جونجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم ينجي دك فما علي توكلت على الله دلي فونا فما على دو توكلت على الله على جين ودبا فما على دو توكلت على الله أنا مديونا فما على دو توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدو توكلت على الله وكم ينجي سمع دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله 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 جوني جيجي سمع فما على الله توكلت على الله على دونغا سني كنا داشي توكو توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله أنا ما دومي سوكا كنا دا توكلت anga aradu partenaire be anta kan fili fambela jelen fe yasa mawi sega anlame no dobe arajo yuwaru no abaye arajo abaye yuwaru kaufi minaga kaufi soni minye kidal tisdasi ofnabna na daele kuchala megeta konna na katase segu sidoni banza ma minye kai kaufi bako anibanye kabela jelen fu mamunu sogalono ana malikono ani malikoka auka kunafoni bamanangana ni ya kene sigitoy jani.ml FM sanfe amel la selike kabo falaje Carrefour la Malini Senegal buloni nyogoma ka dofara asinsini ka minye Senegal jamana kuntigi ale na kuntunye oye bara munun kera okonna na ana oda outlooka wolomasri tabaw ubuso alibi Wilika Johnny Chesri la ninjuga wale nbamancha wale keba ulu dagayoro kulu bela jile dawalo san kunfolo ay cheni ke tumianga ufei mimborola ana odautloka bitu gol ale ekol sodo jo o ekol soko be chukumi anda do fanana arajo mali ale ka sokura bara mega ke katika ufei sente mautara unyeda aka kubdi mali ale walamba tako bioro ani sabana o esininye stade Mamadou Konaté ale la Murule ko Coupe du Mali tadi. Quand tu es volontaire, comme me jouer, c'est pas un match qui se joue, mais ça se gagne. Sekou sek ni beba wele ko bako kulu basigilero. Ulu nyama joloro ni kubuko ina. Donc ni dege karamogo flauka kumai. Zamzam ji nafa jume mbala de. Ibrahim Jawara bi alemna na zam min nema o jumay kolonaji do wa obi mana tanda muga ngani wa tanda manani eta ji jumay min nema o jumay zam ofana zamzam ya ona ka kita zamzami ka befo ka be wala nyumando soni sisa ameni ko nunu mbala jele wala awyi Seneka foli mona ja chogo sebe obe galama boloso chegoroba nogo jugu ale koti dibide aywa ni wati na
bamananw ko ten ko tonda mana to fiyɛ tontigi bɛ maloya dɛ ni min i sigi waati dɔ dumuni kunna i ye min dun i bɛ se k'o jateminɛ i kɔnɔbara la k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw de fana bɛ sɛnɛ kɛ sɔgɔmada in na sɛnɛ ani lakanabaliya an ka kuma bɛ tali kɛ o la san o san Mali jamana kɔnɔ mun bɛ fɔ an ye ko sɛnɛkɛlaw ka ko o t'an bolo kodennin na sɛnɛ kɛcogo ɲuman sɛnɛ baara kɛcogo ɲuman a kuma bɛ sigi sen kan fo siɲɛ 2 yanni samiya yɛrɛ ka daminɛ jɛɛrɛ dɔ bɛ yen u b'o kɛ premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la yaasa ka kimɛli ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ yanni u ka se jamanakuntigi ale fɛ yen Kuluba ka taa dantigɛliw kɛ jamanakuntigi yɛrɛ bɛ ŋaniyaba minnu ta samiyako la o bɛ se ka dantigɛ cogo min na yanni samiya yɛrɛ cɛ an y'a ye k'a fɔ nin san laban ninnu na Mali kɔnɔ jamanakuntigi mana min b'i se kɛ sɛnɛko la a bɛɛ lajɛlen b'a fɔ n ye nɔgɔ sɔngɔ jigi n ye angɛrɛ sɔngɔ jigi n ye nin kɛ n ye nin kɛ n ye nin kɛ nka ni Ala y'e ci e ka taa togodaw la i ka taa bugudaw la i ka taa ɲininkali kɛ yalama min fɔra a bɛ cogo di i bɛ taa sɔrɔ a nɔgɔw ma se yen wa n'a sera yen n tɛ san sɔngɔ o bɛ taa ka sigi a kan mun bɛ fɔ an ye ko anw dan ye k'a bila ka taa d'u ma ye a tɔ o bɛ u n'u ka tɔn villageow ni ɲɔgɔn cɛ kiba e ye sɛnɛkɛla ye bɛndenya ka jurukɔrɔ mun b'e la ale ni salongo tɔn ka jurukɔrɔ mun b'e la ɲinan nɔgɔ nalen a bɛ fɔ k'a tɛ d'e ma ko sabula ko hali n'e nana ni warijɛ ye a tɛ feere ma ko sabula ko juruw b'i la juruw b'i la o kumaw bɛ yen sɛnɛkɛla dɔw fana bɛ yen olu fana ti bɛn fiyewu u ka sigidaw la u ni mɔgɔw ti bɛn o bɛɛ lajɛlen cɛlen kɔ ka bɔ yen an yɛrɛ b'an ɲɛsin min ma ne kɔni ne kuma fɔ aw dɛ ne tɛ min faamu suma min tɛ dun Mali bɛ min kɛ o wulikajɔ la a t'o kɛ min bɛ dun na kɔɔri culture de rente sɛnɛkɛla bɛɛ bɛ su ka kɛ kɔɔri sɛnɛ de kan mais an bɛ balo mun dun mun b'an nafa dɛmɛ caman o tɛ kɛ olu ye kɔɔri lajɛ bi kabi a bɛ samiya bɛ se CMDT ka fɛnw bɛ fan bɛɛ fɛ nɔgɔ kɔlɔsili nɔgɔ doni bagan nɔgɔ doni duguma nɔgɔ doni kɔɔri bɔcogo kɔɔri tacogo kɔɔri de y'a bɛɛ ye tiɲɛ don kɔɔri sɛnɛyɔrɔw bɛ yen kɔɔri sɛnɛnabaw bɛ yen nka min ji b'an cɛ o ye balo ye n m'a fɔ aw de n ko ne de hakilina o ye parce que dɔ bɛ nana f'i ɲɛna sisan e bɛ kɔɔri jɔyɔrɔ dɔ i ka économie na o tuma an kɔnɔbara lankolon bɛ to wa ba bɛ don sɛnɛ la sɛnɛ min bɛ nafa se maaw ma ba bɛ don sɛnɛ na sɛnɛ min ni dugumamɔgɔw minnu bɛ fɔ togodaw la k'i b'a ɲinan samiya daminɛ na dugu mɔgɔ minnu ye ne wele Yoroso yanfan ni Kucala yanfan ninnu na n ka nɔgɔsɔngɔ kɛra tan an ye angɛrɛ kɛ an ye nin kɛ an ye kɔɔri san hali salon ta an ka wari ma da an ma o de ka ca n'i y'o bɛɛ jate minɛ ɲinan samiya bɛ k'a kun bɔ yɔrɔ caman na lakanabaliya bɛ yen nka an bɛ sɔrɔdasiw fo baara min bɛ senna tile 2 in na n'a tora tan samiya a bɛna na ɲɛ nka yan'o cɛ an ɲɛ bɛ mun na dɔgɔkun tɛmɛnen dɔrɔn Jalasagukaw fɛ yen maa 19 o de taara bɔnɛ u ni na wa forow min ye dugujukɔrɔmuguw ye u bɛ ka t'olu don forow la ka don siraw la o don ko cɛ ka so ni cɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen so taara kiyama nka sotigi ale yɛrɛ joginna dugujukɔrɔmugu donna foro la a don maa si ma baara kɛ bɛɛ taara so n'i ye lakanabaliya in fana ta k'a jate minɛ nin waati laban ninnu na yɔrɔ mun ta ka ca la kosɛbɛ o ye dɔngɔnɔduguw ye i bɛ Jalasagu ta ka Bankasi yɛrɛ mara ta Bankasi ni Koro ni ɲɔgɔn cɛ sɛnɛkɛyɔrɔ minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen mɔgɔw maaw talen don
Segu mara la San mara la ka taa se Mopti yan fan ma yɔrɔ caman bɛ bi u bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen nka nin waati laban in na kibaruya minnu bɛ ka na o bɛ k'an hakili sigi yanni samiya ka daminɛ nka yɔrɔ min ta ka jugu kosɛbɛ o ye Dɔngɔnɔ jamanaw ye Dɔngɔnɔ dugu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne ma da la ni maa ni maa minnu bɛ su n'olu de t'u jugu ye o parce que nin tɛ se ka faamu e ka so i ka baarakɛminɛn i ka so i ka sugutaga sira i ka dɔgɔjɔ sira i bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen maaw de bɛ e kɔrɔ don o don ka se ka mugujugu ni fɛn don ni maa minnu ɲaaminen don ɲɔgɔn na o fana ka jateminɛ sɛnɛko ta nasira fɛ maa caman de bɛ yen kabini mɛ kalo tile 15 dɔw ta y'o ye nka kabini mɛ kalo yɛrɛ bɛ jɔ samiya kɔni ko n bɛ n jɔ ka min kɔnɔ olu b'a daminɛ anw Segu fan fɛ dɛ anw b'a fɔ k'an b'an jɔ ko ni san ni yɔrɔ caman na sa mɔgɔw t'o kɔnɔ dɛ u b'a don ni san nana cogo min ani dugukolo bɛ ɲɔgɔn jaabi nka lakanabaliya in Sadi Gindo n'ale ye Jalasagu denmisɛnninw ka ɲɛmaa ye Sijo Tabani maaw olu ye ale ɲininka a ko yaasa u ka sɛnɛkɛlaw k'u ka se ka u ka bagan maraw kɛ k'u ka jɛgɛmɔ kɛ k'u ka samiya baaraw kɛ n'o ye forola baaraw ye k'olu b'a ɲini gouvernement fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛkɛ yɔrɔ minnu bɛ olu ka duguw la olu bɛ se ka lakana cogo min Dɔngɔnɔkɛ ko min bɛ se ka far'u ka basigi ni lafiya nali la k'o ye waleya minnu bɛ sen na finitigilakaw bolo su ani tile n'u bɛ ka yɔrɔ caman mɔmɔ bi u ka fan fɛ ko dɔ ka fara u kan ko n'o tɛ nin waati in na an filɛ ka kuma nin waati min na nin ye k'olu ka yɔrɔ ka gɛlɛ dɛ ko f'i yɛrɛ bɛ siran min ye Sadu Gindo ye a ko wolomasiri tabaw u ka cɛsiri ni timinanja baara min bɛ sen na a ko k'olu fɛ yen ko polisiw bɛ baara la dɛ k'an kana ɲinɛ o kɔ kibaru o ye tiɲɛ ye dɛ au front la police c'est une vraie force n'i y'u ye yen ni dɔw tun bɛ ɲɔgɔn kan Menaka i b'a dɔn ko polisiw ni gendarmew dɔrɔn de ye kɔɔri ye Menaka minnu tɛ kan kɔnɔ olu b'u ka yɔrɔ yɛrɛ la u ka polisiso a n'u ka fɛnw na depuis u man ca donc o cɛsiri n'o baara kɛbaaw an b'olu fo armée kɔnɔna na k'u fo polisi direction ba fana kɔnɔna na n'o ye général ye Solo a n'a ka maaw an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn u ka o baara la Dɔngɔnɔw ko min ye sɔrasiw ye u ye fɛɛrɛ minnu tigɛ salon ni salon na sini ni o dɔw y'a to olu sera k'u ka foro waw bɔ ka binjuguw tigɛ ka baaraw kɛ daga sunɔgɔ ni lafiya kɔnɔna na f'u tun bɛ tile foro la ko waati sera han ko n'o tɛ olu yɛrɛ kɔni u jɔrɔlen don kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jateminɛli kɛ n'o ye ɲininikɛlaw ye olu fana ka maa dɔ bɛ yen n'o o ye Claver Bakɔrɔba Tarawele ye kalanfa don ale fana ye laseli kɛ Sijo Tabani maaw ye a ko sisan kɔni ko jagoya de don Dɔngɔnɔ dugu la dugudenw ka sɔn u ni sɔrɔsiw ka baara kɛ parce que ko u yɛrɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ a si ma sira sɔrɔ nka u yɛrɛ b'a fɔ alihamudulilayi min na o ye ni wolomasiri tabaw bɛ yen ko donc ale ka hakilina na danayaba bɛ se ka sɔrɔ min na u bɛ se ka baara kɛ samiya kɔnɔ ka ɲɛ k'o kan ka kɛ o taabolo in de ye sɔrɔsiw fana ko bi u yɛrɛ ka baara kɛcogo ani wuli cogo ni minɛn minnu b'u bolo k'o t'a to cogoya si la bi maa ka sigana don u ka baara kɛcogo la ko sabula ko an ɲɛ bɛ u bɛ ka fɛn minnu kɛ o bɛɛ lajɛlen ye nin samiya kelen de labɛnni ye sabula ɲina forow olu ka se ka balo caman di a y'a yira fana k'a fɔ ko maa minnu bɛ pan ka puruti la bi ko dɔwɛrɛ tɛ koyi Iyad ale bolofara min bɛ yen n'o bɛ Kufa bolo n'o ye Katibadi Masina ye olu de bɛ lamaga la halisa Dɔngɔnɔ jamanaw kɔnɔna na mun nana n'a tiɲɛni ye i t'i ɲi ni dugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na wa min ye baara ye a gɛlɛyalen don
a ko ko ni u sera ka baara kɛ waliya mun kɛra sibirijan tɛmɛnen Dintukaw fɛ Insagu ale ni Jalasagu commune kɔnɔna na ni maa 19 nin tora la ko bɛ se ka bali ni armée dɔrɔn de ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ye sabula ni waati in na olu de b'a to ni maaw hakili bɛ sigi ni baara bɛ se ka kɛ keba nin bɛɛ mana kɛ u k'u jija jamana ye hakɛ min ta mɔgɔw ye sɛnɛkow la a farala a sumansi kan o a moto critère n'a pompe n'a fɛnw kan o a jisɔngɔko kan o a nɔgɔko kan o maaw k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ye dɔ don nafolo la ko a bɛ ka kɛ ka u dɛmɛ n'o tɛ n'o ma kɛ samiya in fana an bolo b'a jɛ u k'a kɛ Ala kama u kana bɛɛ kɛ tubabukan fɔ ye ka bɔ Bamakɔ yan ka taa dugubaw kɔnɔ ka bɔ dugubaw kɔnɔ yan'a ka se cercle nu fana mɔgɔw bɛ taa tɛgɛlankolon de bɛ taa jɔ olu kunna kuma na ye awɔ an kun y'a jateminɛ nka nɔgɔ ma bɔ joona an ye min ta Toguna fɛ an ye min ta yen fɛ Sangolo mɔgɔw dugumakolo mɔgɔw nin bɛɛ ka bɔ a la u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ min fɔra a ka bɔ a bɔ sira ɲuman fɛ yaasa jamana a bɛ se ka lafiya cogo min sɔgɔmada in na Sɛnɛwɛ ale ni basigibaliya ko an ka kuma bɛ tali ko la kunun ko Senegal jamanakuntigi aw terikɛ tɛ yan Basiru Jomari Jakari Faye a nana an fɛ yan a ye waati damadɔnin kɛ min ye jamanakuntigi ye n'o ye Asimi ye ale y'a kunbɛn baara ninnu bɛɛ lajɛlen fanba kɔni kɛra Kulubakaw fɛ yen kun fɔlɔ la ani Asimi yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ olu ka ɲɔgɔn ye bannen ale fana n'a ka minisiri 4 a n'a ka kankɔrɔsigi damadɔw olu nalen don olu kun nana nin baara in na min ye olu fana ni an ka minisiriw Sadio ka taa se ministre d'État ma min ye ministre min bɛ kalanko kunna ministre min bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u ka ko kunna affaires étrangères ka taa se ministre min bɛ transport ko kunna n'o ye Madina ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan yen sabula u ɲɔgɔnko minnu bɛ Senegal olu bɛɛ lajɛlen fana kun nalen don u ka jamanakuntigi nɔfɛ baara ninnu ye tali kɛ fɛnba min na Mali ni Senegal cɛ bolo di ɲɔgɔn ma baarabaw olu bɛ se ka kɛ cogo di yɛlɛma bɛ se ka don o la cogo di degun minnu tun bɛ ani magɛn minnu tun bɛ ka taa se port ko ta fanfɛla ma lafiya bɛ se ka kɛ an ka jagokɛlaw ye cogo di ko n'i y'a ye ko ɲinan Senegal ka ɲinan saga n'o y'u ka seli saga ye 100 sarada la 61 u nana o de ta Mali kɔnɔna na yan a bɛ bɛn saga 2,050 de ma ko o de kan ka taga u fɛ yen saga 50 a bɛ bɛn o de ma o de kan ka taga wɔlɔfɔw fɛ yen nin waati na yaasa ka taa seliba ka taa o ɲɛ u bolo ko fana baara in o bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn ye Mali ale yɛrɛ bagangɛnnaw ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ samiya don seliba don seliba tɛ o yɔrɔw ka dilan ka ɲɛ o ka labɛn Mali fana jɔyɔrɔ min bɛ u ka port fana kɔnɔna na o ka se ka lajɛ min ye wolomasiri tabaw ka ko ye ni jugawale ni bamancawale kɛbaw o kɛlɛ baara sigilen no sen kan an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye ani jamana minnu bɛ dancɛ bɔ ko ka o ni kurakuraya Mali yɛrɛ ni Senegal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔna na sa n'a bɛ fɔ o ma ko Grande Commission Mixte o ta ko 14nan fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ o ka se ka sigi sen kan min ye AES ko ye Senegal jamanakuntigi a y'i da don o kuma fana na a ko olu tɛna don o la o t'olu ka ba ye nin waati in na fɔlɔ jɛkulu wɛrɛw yɛrɛ den fana olu tɛna don mun na wa hali CEDEAO min filɛ nin ye kabini ale nana ale ma taa CEDEAO ka lajɛla a ma taa kɛnɛ kan wa a kana kɛ maa ɲɛna ko CEDEAO de y'ale ci walima ko maa wɛrɛ y'ale ci ka na ale nana balimaya ni sindiya bɛ Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ bila ko ye wa sigiɲɔgɔn ɲumanya o bɛ se ka sinsin cogo min ale nakun ye o ye Basiru Jomari Jakari Faye ni ale yɛrɛ fanga ta Senegalikaw fɛ yen kalata min kɛra mars kalo tile 24 a ka sɔrɔ ka a ka kalikasiyɛ kɛ avril kalo tile 2 ale kɛlen ka fanga ta o kɔfɛ a taara Mauritanie ka taa Gambie Guinée Bissau Côte d'Ivoire Nigeria la Guinée ka sɔrɔ ka na Mali la yan kunungo a y'i kunda Burkinakaw fɛ yen ka a bɔlen yan ka sɔrɔ sa ka fɛɛrɛ ni dabalu bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa min ye yen fana a n'o jamanakuntigi olu ka se ka kuma n'i ye Senegalika ni nalen ye maa bɛ se k'a fɔ ko taare sabula jamana fila in bɛɛ lajɛlen bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ bi ko sifinnakaw de bɛ fanga la o kunna wa baaraba minnu fana kan ka se ka kɛ olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min a bɛna n'a to Mali ni Senegal jagoko ta na sira fɛ anw de fana ka fɛn fanba ta b'a ye olu ka jamana ye o min ye diɲɛ seleke 4 fana kuntilenna ko baw la
n'a bɛ fɔ ma ko relation internationale olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sinsin o de la sa Ngolo Jara n'o ye docteur ye ale kɔni ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye ko nin ye waleyaba ye waleya min bɛna na ni nafa caman ye ka ɲɛsin Mali ale ni Senegal yɛrɛ ma wa fana min ye AES ko ye ko cɛ m'a da don a la kun min na ko bɛɛ lajɛlen bɛ faamu sabula a nalen don sɛbɛn bɛ taa tigɛ a ma fɛn bɛɛ lajɛlen faamu nka a kɔni ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Mali jamanadenw ma u sera ka wuli ka jɔ min kɛ nin waati in na embargo min n'u y'o sɔrɔ diɲɛ kɛlen don ka jan min da Mali ɲɛ Maliyɛnw yɛrɛ ka cɛya a n'u ka cɛsiri min ye Basiru Jomari Jakar Fayi ye a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin o ma ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da Asimi Goyita ye wolomasiri tabaw olu ka wuli ka jɔ nin kalo in tile 29 n'o ye o bɛnna arabadon ma u y'a yira k'a fɔ k'o kɔni tun bɛ Segu mara kɔnɔna na ba bolo fila k'u ye wuli ka jɔ min kɛ ninjugawale ni bamancawale kɛbaaw dagayɔrɔ minnu bɛ yen u y'olu caman da walo k'u da kari minɛn dɔw b'olu bolo ka se ka olu fana sago k'o minɛ u bolo min ye bamancawale kɛbaa ye chef d'état-major ka communiqué la ko mama falen dɔ bɛ yen u tun bɛ k'o ɲini n'o ye ɲɛmaa min ni ale yɛrɛ bɛ togodaw la ye ko a na kɛ ale fatura ni wuli ka jɔ ninnu senfɛ ko nka k'an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ duguma cogo min u bɛ sanfɛ o cogo la baara kɔni u bɛ k'u sɔn yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min a ko ni wuli ka jɔ min filɛ nin n'o nana fara kɔrɔlenw kan ka kɛ ni kɛcogo ye kɛcogo min n'o dɔnnen don ni Mali armée ni waati ninnu na min ye baaraw kɛcogo ye ka ɲɔgɔn faamu sanfɛ ani duguma ka se ka jamana lakana chef d'état-major ko k'a bɛ u fo o baara kɛcogo ɲuman in na an'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la ko halisa k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko yaasa jamana ale bɛ se ka lafiya cogo min keba a ye tɛgɛrɛ fɔ n kɔrɔkɛ kɛra fɛn ye farafinna anw fanfɛ bolo ani camancɛ bolo o douaniw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa dankan fɔlɔ de y'ale n kɔrɔkɛ a ye gan ka koyi u ka jɛrɛ 30nan min kɛra yan n'o ye douane minnu bɛ anw fanfɛ bolo fɛ yan ka taa fara camancɛ bolo ta kan olu bɛ sigi jɛ douane soba o ka hukumu de kɔnɔna na olu tun ka lajɛ 30nan de tun bɛ Mali kɔnɔ c'est comme douane bɛɛ lajɛlen diɲɛ kɔnɔ u ka capitale de tun kɛra Mali ye nin tile 2 in kɔnɔna na o baara de kun cɛli la sa an fanfɛ bolo ta inspecteur général de douane Amadou Konate ale taara o la sa a tɔw fɛ ko a ka kɛ ɲɛmaa dankan ye nin ko in kɔnɔna na bonya min don a bonya kɛra Mali ye sabula Mali de y'a to ni ale ye nin jɔyɔrɔba in sɔrɔ min ye baara ye u ye tali kɛ salon ni salon na sininko a sera ka musakaw kamari cogo min ka wuli ka jɔ kɛ Mali tun bɛ gɛrɛntɛn kɔnɔna na waati min douane ka se k'a ka baara kɛ ka se ka musaka ladon o kɛra a ka chance ye a n'a ka cɛdenw min ye douane yɛrɛ kɔnɔna na bi Amadu kɛlen don ka nin kura min fiyɛ ka wuli ka jɔ min sigi sen ka baara kɛcogo ɲuman na o talen don ka kɛ misali ye bi yaasa ka se ka o ɲɔgɔnna kɛ diɲɛ ni farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o tɔnɔbɔ cogo min a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale kelen tɛ foyi ye douane cɛ n'a musow k'olu de ka jaabi ye nin ye douane cɛ n'a musow k'olu de ka se ye nin ye ale tɛ se ka kɛ foyi ye maa minnu kɔ o y'a ka cɛwdenw ye a n'a ka musow minnu bɛ douane baara la baara kuncɛli yan'o cɛ u taara Kuluba faama sigiyɔrɔ fana na min ye Asimi ye ale y'u ka tɔn ɲɛmaaba ani tɔnden dɔw olu bisimila ka hakilina falen kɛ minisiri Sanu ale tun b'o kɛnɛ kan Amadu Konate a ye nin jɔyɔrɔ min sɔrɔ maa caman y'a yira k'a fɔ ko o bɛ sanga a ka baara kɛcogo ɲuman ma hakilina kura minnu b'a la ani miiriya minnu b'a la ka baara kɛ ani jama ka jɛ ka se ka fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina kelen tɛ fiyewu wa fana a ka baara fangaba ye min ye ni ani maaw bɛnna min kan o de bɛ kɛ hali n'o y'a sɔrɔ o bɛ kɛ maa dɔw ka ɲɛkumu kan ko min ye Konate k'a bɛ se ka baara kɛ nin na CNT maaw olu bɛ wulili min kɛ ka taa jateminɛ kɛ yɔrɔw la n'o y'a sɔrɔ gouvernement bɛ ka baara kɛ ORTM ale ka tuuru belebeleba min bɛ Katikaw fɛ yen u taar'u ɲɛda yen kan Magma Gabriel ale de ye CNT jɛkulu ɲɛmaa ye min bɛ seko ni dɔnko ni kunnafonidikow kunna a ko olu ma min faamu ORTM tuuru in depuis diɲɛ bisimila ye a kuma bɛ sen na a ti ka ban nka maaw bɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka n'u ɲɛda ORTM tuuru la ka taa ɲɔgɔnna k'u fɛ fo ka kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ anw kan ko CNT dun ko ni ko min daminɛna ko fo ka ban ko ye CNT ka kalikan ye ko wa ko ni Ala sɔnna a ma ko nin ko in k'u bɛna n'a fɛsɛfɛsɛ ka gouvernement ɲininka mun de kɛlen k'a to n'a tɛ ban ni ORTM ka tuuru in jateminɛ étage 8 don dɔnkɛyɔrɔw b'a la studio de production b'a la direction bɛ a la baarakɛyɔrɔ wɛrɛ b'a la hali ni maa min b'a fɛ ka ɲɛnajɛ kɛ a kɔnɔna na
olu bɛɛ lajɛlen kɛlen no yaasa ORTM kana bɔ ka taa kuma bɛ fan fɛ wa fana ni réunion baw bɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ min ye jamalajɛw ye ka se ka fɛnw sigi sen kan ko yɔrɔ in kɔni est-ce que depuis Alpha tile tɛ a mɛnna a bɛna kɛ jinɛ ka étage ɲɔgɔnna ye CNT k'u na wuli ka jɔ kɛ yaasa ko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min tobiyankaw fɛ yen ha keba amara an siranna min a kɛra tomiya han sanji ale de filɛ nin ye ka tiɲɛni ba kɛ tomiyankaw fɛ yen san ni san fiɲɛ fɛn fɛn kun ye guwa ye bɔbɔw ka guwaw jɔlenw sow sanfɛlaw tɔliw minan wɛrɛw ko san fiɲɛ de filɛ ka hali église k'a ye o tɔlu dɔw ta ka taa n'olu ye ka t'olu bɛɛ ani bureau dɔw fiɲɛ bɛ se ka so ta a b'a ta ni nin bɛnna o y'i salen de ye o a bɛ taa n'i ye opposant ɲɔgɔnna kana kɛ nin yɔrɔ la dɛ n'o tɛ o ye fiɲɛ bɛ taa n'a ye a t'i ye tuguni fila tɛ u cɛla ye dɛ bɔbɔ ninnu cɛla ye fila tɛ ye dɛ n'o tɛ fiɲɛ nin fiɲɛ in bɛ taa n'a fila bɛɛ ye a kɔni bɛ a diya tun bɛ kɛ min ye Amara i b'o dɔn han fiɲɛ bɛ taa ni fila ye ka misi to o ye bɔbɔw ka dugu jɛlen ye donc min ye bɔbɔ dugu la sa san in kɔni a ma dan minɛnw dɔrɔn ma koyi a ye jiginɛw tiɲɛ a ye balow tiɲɛ sumansi minnu b'u bolo n'u kun kan ka samiya baara kɛ n'o a y'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ tomiyankaw kɔni tiɲɛ na a kɛra jigi kari u bolo sabula u ka magasin minnu bɛ yen n'olu bɛ sumansiw mara ale ni balofɛnw nin bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna an ye nin fɔ yan n ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ ɲinan samiya jiko in na n'a bɛna na juguya burɛmukaw olu ko k'olu kɔni olu tɛ ka taji yɛrɛ y'u ɲɛna tuguni olu fɛ taji n'o ye essence ye ale litiri kun ye 160 ye a taara yɛrɛ sɔrɔ 500 la sisan a ti ka ye yɛrɛ fiyewu i bɛ taa station na cogo min n'i ka budon ye depuis sɔgɔma fo fajiri i bɛ segin ten k'a sɔrɔ foyi tɛ yen nka sa min ye yɔrɔnin kelen kelenw ye ni a bɛ olu bolo olu fana kɛlen kan tɛ san sɔngɔ sigi a kan o de la bi olu y'a yira k'a fɔ ko min ye armée ye ale bɛna na wuli ka jɔ kɛ nin ko in na yaasa ka se k'a sɛgɛsɛgɛ sabula tajiko gɛlɛya in a kɔlɔlɔ a ka bon kosɛbɛ dugu kɔnɔna na maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ tanalikaw fɛ yen n'olu bɛ baara commune kɔnɔna na an sɔngo ale marabolo la pam n'o ye jɛnsirigi naani tɔgɔ la dumuniso ye ale kɔni taara musaka d'u ma k'a daminɛ 6000 la ka taa se 11500 ma guwa dɔw y'o sɔrɔ malo dir'u ma sukaro tulu nɔnɔmugu makɔrɔni semul ale n'a tɔw caman min ye pam ye ale y'o di yaasa u bɛ se k'o yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo min kuma tɛ olu y'u sigiyɔrɔ bila sikasokaw fɛ yen nin waati laban in na ko ka bin musomanin fitininw kan k'o bɛ ka caya olu fɛ yen ko ɲinan san in kɔnɔna yɛrɛ daminɛ ni sisan cɛ ko mɔgɔ 9 bingali 9 ko o de kɛra sikasokaw fɛ yen minisiriso min bɛ muso den ani du kunna o bolofara min bɛ sikaso o de ye kimɛli in kɛ kalo in tile 29 k'a da mɔgɔw tulo ka lajɛ senfɛ sa lajɛ min na ni a bɛ mɔgɔw kunla kunnafoniya denmisɛnninw ka ko kan sikaso marabolo kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko min ye denmisɛnnin minnu ye ko bin bɛ k'u kan k'a caman ye muso denmisɛnninw de ye k'olu de kɔni ka ca nin fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ sa olu kɔni bɛ k'o laɲini bɛɛ bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na maa minnu tun ye laɲini kɛ parti politigiw k'a yira k'a fɔ ko gouvernement ye u suspendre min kɛ ko a ma diya u ye n'u ye gouvernement ka décret attaqué non minɛli kɛ cour suprême ale ka section administrative la association ni bɛrɛbɛrɛlitɔn n'o ye parti politigiw ye a ko kɔni jaabi kun kan ka di nin kalo in tile 27 n'o ye mai kalo in ntɛnɛn tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ sa ko kow kɔfɛ sa min ye juillet kalo tile 10 ye a bɛ fɔ min ma ko délibéré n'o ye ka kiiri jaabi di k'o bɛna na kɛ o la an ye kibaruya in sɔrɔ ka bɔ maa yɔrɔ maa minnu ka surun sɛbɛn in na kosɛbɛ Bitugol ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu bɛ Zorokorokaw fɛ yen Bitugol kɔni taara bibliotɛki kalanso ale ni USAID ka dɛmɛ kɔnɔna na ka fara Bitugol Mali kan olu y'o bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka taa o dayɛlɛ olu fɛ yen
min ye bibliothèque ni kalanso ni salle informatique ye falatɔ minnu bɛ zorokɔrɔkaw fɛ yen a dilen no olu de ma yaasa u bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ ma dɛmɛ n'a ye safo commune ale kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen min ye Sise ye n'o ye Burama Sise ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn yan sabula Bitugol u ka kolasela ye ale ye calatigɛ jɛkulu ɲɛmaaba ye yen Bitugol kɔnɔna na bi bi in na festival min bɛ sigi Sogobɔ kan Yaya Kulubali ne ale bɛ yiri maaniw ladɔn ni ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ni ma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na ale ka festival ta ko fɔlɔ o ko bɛɛ lajɛlen kun cɛra kunna siniko baara in tun bɛ ka tali kɛ mun na Mali yiri maaniw min ye Mali yɛrɛ bɛ se cogo min na k'olu kɛ denmisɛnninw la ladamunan ye a baara tun bɛ tali k'o la Yaya nana ni yiri maani ba kelen ani kɔ ye olu y'u bila u fila ni daba la su ani tile ka barosigiw fana kɛ sabula bi diɲɛ kɔnɔ maa mafalen minnu talen don n'o ye maa 50 ye minnu ka yiri maani ko n'a donnen don ba la kosɛbɛ n'u bɛ se ka baara kɛ ni a ye ale kelen pe de ye farafin ye min bɛ o la diɲɛ kɔnɔna na bi ka sababuya kɛ Mali ka tariku ani ale y'a yɛrɛ jɔyɔrɔ o de la ministre Anogoli a kɔni taara kɛnɛ kan a ko nin ko nin festival tɔ tɛ kelen dɛ a daminɛna kɛba a ka maaw kun bɛ yen numuw kɔni u y'u bila u k'u bila u ka kɔrɔlen na Anogoli yɛrɛ ko tiɲɛna ko dɔnko b'an ka jamana kɔnɔ nka a kɛnɛ ka ye musée la denmisɛnninw de bɔra fan bɛɛ fɛ ka na ɲɛnajɛ in kɛ ko nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye n'Ala sɔnna ma min ye Yaya ye an n'an yɛrɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ sabula segu foyi ti fɔ a kɔ an y'o kɛnɛ kan Magankaw fɛ yen hiji bɛ sen na kunungo gouvernement ka maa fɔlɔw olu wulila ka u kunda Magan kan min ye baara ye ale kɔni bɛ ka daminɛ dɔɔni maa minnu bɛ yen n'olu bɔra Mali kɔnɔ ka taa olu fana bɛ ka baara kɛ dɔɔni bi an ka cɛ min bɛ kɛnɛ kan sa n'o ye Ibrahim Jawara ye ale bɛna laseli kɛ an ye Zamzam ji kan Zamzam ji nafa jumɛn b'a la Zamzam a bɛ se ka mun mago ɲɛ Zamzam yɛrɛ nana cogo di min ye Ibrahim Jawara ye ka bɔ Magankaw fɛ yen an bɛ jɛ sisan ka ale ka laseli ko o d'aw ma a bɛ se k'a faamuya cogo min. n bɔlen filɛ ka ji min sisan k'a tɔ jɔsi n kunkolo la o de ye Zamzam ji ye an balimaw ni na Madina i b'a ye k'a fɔ misiri kɔnɔ bɛɛ bɛ giri Zamzam ji kan seli waati o seli waati mɔgɔw b'a min kabako o tuma Zamzam ji o an bɛ fɛ k'a dɔn bi ale ni ji tɔw tɛ kelen ye wa an balima silamɛw Zamzam ji a histoire a tariku a daminɛra cogo di Sheikh Ali Hussein Dumbiya an ka jɛ ka lamɛn. Zamzam ji tariku bɛ segin ka taa Seydina Ibrahim kan tebaya ma an fa Ibrahim alayhi salatu wassalam tuma min na a nana muso Hajara bila Maka yɔrɔ ninnu na Alikaba fanfɛla la a y'a sɔrɔ kungo kɔnɔna de don donc a bilala yen nɔ da Hajara fana ni a den Ismail de tun ɲɔgɔn fɛ donc a b'a bila Hajara a b'o bila ka fɛn min t'u bolo o ye dumuni ye bon dumuni ni ji bɛ ban Hajara bɛ wuli k'a bɛ taa ji ɲini na a bɛ den dalen to a bɛ bɔ kɔtini dɔ fila tun bɛ yen nɔ tintin fila kolo kunkuruninw don a bɛ o ye Safa ani Marwa ye Hajara bɔra Safa ka taa Marwa n'a taara a tɛ se ka taa ka den to a bɛ n'a taara yɔrɔ dɔ in na kolo dɔ in na a bɛ kolo kɔfɛla lajɛ n'a ye ji ye a bɛ boli ka segin ka na ka kolo dɔ in fan dɔ lajɛ n'a ye ji ye a y'o kɛ siɲɛ 7 n'a bɛ dafa tuma min na a ye den to yɔrɔ min na a n'a sɔrɔ den yɔrɔ ni den bɛ kasi n'a b'a sen tereke o bɛ kɛ yɔrɔ min na ji de poyira yen nɔ ji min poyira yen n'a sɔrɔ ji bɛ yɛrɛkɛ Hajara ko Zamzam kaba a ka fara ɲɔgɔn kan ji ka fara ɲɔgɔn kan o Zamzam ji in tɔgɔ dara o de la Hajara sigira o ko in de da la o jida in de da la donc kɔnɔw bɛ jigin tagamadenw fana ɲɔ faraw kan ka sigi o yɔrɔ la Zamzam a tariku ye ne de an ye min sɔrɔ karamɔgɔw kɔ donc kabini ji in poyira o don fo ka na se bi ma Zamzam ji ma jɔ donc o de ye a
tariku ye silamɛya dɔ ye hiji yɛrɛ baara fanba a bɛ an fa ibrahima ka denbaya ka tariku de kan an bɛ ala deli ala ka an bɛɛ sababu alhamdulillah an balima silamɛw an y'a dɔn sisan k'a fɔ zamzam ji ja o ye seyidina ibrahim a n'a den olu ka kisa o de kɛra sababu ye ka zamzam ji ni k'a sigi sen kan an balima silamɛw zamzam ji an b'a ye k'a fɔ mɔgɔw b'a min u b'a mun yɛrɛ la u b'a ta ka taa n'u ka so o tuma zamzam ji a mini nafa ye jumɛn ye sheikh suleiman sila ale fana ye min fɔ o la an ka jɛ k'a lamɛn ala kira isa kelen fɔ o sara ko ma o zamzam le ma shuru b'a la o zamzam ji n'i y'a min kun min kama a b'o kun ya donc ni kuma b'a ye dɛ o kɔrɔ ni man kɛnɛ n'i b'a min i b'a dugawu de kɛ ka kɛnɛya ɲini ala fɛ n'i y'a min i bɛ kɛnɛya sɔrɔ n'i bɛ dɔnni de ɲini n'i y'a min n'o ŋaniya ye ala bɛ dɔnniya di ma n'i bɛ nafolo de ɲini ni ala b'a nafolo tɛ ni nafolo cɛ n'i y'a min n'o ŋaniya ye ala b'a di ma donc zamzam ji n'i y'a min ni ŋaniya ye ala b'o sabati a sabatira kira ka riwaya dɔ la n'a tun bɛ zamzam min a tun bɛ dugawu dɔ kɛ a b'a fɔ allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin a tun bɛ dugawu kɛ donc a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ ala n b'a ɲini fɛ i ka n sɔn dɔnni nafama la ala ka garijɛgɛ yiriwalen i b'o di yan ala n b'a ɲini fɛ bana minnu n'a bɛ farikolo la i ka kɛnɛya di n ma olu bɛɛ lajɛlen na ala de ye hinɛbagaw la hinɛbaga ye donc n'a tun bɛ zamzam ji min a tun bɛ nin dugawu kɛ donc laɲini min ye dɔrɔn i bɛ zamzam min dɔrɔn dugawu kɛ i bɛ kanw ka mɛn dugawu k'o kan na yanni ka ji min n'i kɔnɔ fara tigɛ sɔrɔ i ma dugawu kɛ a tɛ nafa i bɛ ala wele de ka sɔrɔ ka ji nin min o y'a nafa de hamin gelen bila n'i y'a min n'o ye k'a ɲini ala fɛ ala b'a nɔgɔya i ma ala subhanahu wa ta'ala bɛ nɔgɔya di saka ni sababu ala k'a ɲɛ k'a lamɛn ala k'an ka bato minɛ alikuranna bonya kama sallallahu alaihi wasallam ma ne yɛrɛ filɛ ka don min an balima silamɛw ni anw ye madina misiri kɔnɔ nka zamzam ji u b'a ta ka bɔ magani ka n'a ye madinɛ mais zamzam tɛ o madinɛ a bɔ magani kiba ni ne tun bɛ yen ne tun bɛ zamzam ji min ko kuranko ka nɔgɔya ni ne tun bɛ yen ɲinan zamzam ji ne tun b'a min ko kuranko ka nɔgɔya ni n y'o min n'i nana seli yɛrɛ yɔrɔ la n bɛ dɔ wɛrɛ min n ko aw ka ala k'aw garijɛgɛ don kiralisigi la sisan mali kɔnvoi fɔlɔ n'o ye gouvernement ta ye o taara kunungo o taali hukumu kɔnɔna na minisiri ale fana ye laseli kɛ laseli min n'an bɛna o latɛmɛ aw ka se ka o fana lamɛn n'o ye minisiri Kone ye. n'o ta an tɛna kɛ dɔn ta siɲɛ 32 parce que fɛn dɔ ka di maliyɛn ye n t'a la o tɛ silamɛ ko ye ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam ale de sababu la n'an bɛ heji kɛra silamɛya kɔnɔna na ala kɛra heji kɛ siɲɛ 1 pe de y'a si kɔ siɲɛ 1 pe a y'a tɛmɛ kuran mais maliyɛn taara ni kan ye nin ye siɲɛ 17 ye nin ye siɲɛ 32 ye ɔhɔn nin bɛɛ heji kelen de ye a wari bɛ nin 32 bɛɛ kɛ i b'a sɔrɔ n'a si ma minɛ a tɛ heji kelen bɔ fo an ka heji bila ala ko minɛn nin kɔnɔ wallahi billahi taala an ka heji bila ala ko minɛn kɔnɔ ka heji kɛ dɔrɔn ni nana k'a fɔ siɲɛ an ta ma wallahi kuran dɔw bɛ yen a kuran bɛ k'an bɛ ɲɔ don ma kuran si tɛ pan kuran si tɛ jigin e bila ka kɛ i ka kuranni ye ka pan taa ɲɔ di e yɛrɛ ma ye ka alabato kɛ ka don a jinɛ kɔnɔ an bɛ jinɛ ko kuma de la yan o kosɔn ɲɔ b'an b'a fɔ an ɲɛnɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ ka miiri k'a fɔ mali autoritew n'o ye mali faamaw ye k'o tɛ jinɛ fɛ e yɛrɛ trompe dɛ mali autorité bɛ jinɛ fɛ dɛ mali autorité bɛ jinɛ fɛ bi a b'a fɛ sini surtout silamɛya o b'a fɔ o b'a bonya n bɛna min fɔ aw ɲɛnɛ jama ninnu na mɔgɔ fasa bɛɛ b'a la dɔw bɛ yen tɛnɛ ko wari b'o kun bɔlɔ ko yan hali n'o ɲɛ kanu o la dumuni k'o da kɔnɔ tɛnɛ ko wari b'o fɛ o b'a fɔ fana ala ye mɔgɔw sɔrɔ kɛ fɛn bɛɛ kɛcogo kelen ye dɔw yɛrɛ bɛ yen fana seba ko o ye sabu ka ejiden kalite ka ca
ya ga wani ko ayra ku ta ayra heji to be ala ka fusama tiara to be ka a heji ala kama ni be ala foi to be tuna kono o to no loni ko yete parce que to ko so ko to to den shira ne to be ala ka la tiara kono na tuna kono o ye mo pa ne tuna era tatura no ma che furi asida be fa ala ni ke mo ba che no che mo o mu so chera mo bebe be au chera o bo era yira o bo to era yira o che fa chera mo bebe be au chera o bo era yira o bo to era yira parce que ma te yira yoro be ma ala kere ka pato ni ne sema kapa e ka titri bona era tape ne ye président de la république ye ne sema ko ko taban kono kapa président ya bana ne ministre ye ina ba ministre kone mal ko sa mera mo be la me isa na ko sa bana e yo ko sa le pays ina ke fo ne sama ala tani ala de pays ko e ka jala be bana ne ko kunna mo be fo hati ma le fe ka fo sa tous Ousmane Sonko travail fini bebe no bal kono aba émission nurura mali kinege mu be do kana bo encadrer tine ko strafe ni ne ko ga nyamo yi mo ba no mali kono ya mo ba le chef ape mi na frama aba ga mo ba en pepla ka e pla au ka plara haji na kono ko mi si ko mo ba ta ma o ko na ta ji ta ba Ousmane ne ta na ta o de aywa hijidew amedu goke ala ko nyuma tala ko nyuma segi akana ke salongo tanyo anwe andara na mburamso ye she sabaka segi avion masoro sini ni ala sonama minye coupe du mali ale tako bioro ni sabana kanga tamaru konate ale terenga uya yira ka foko minye fangelen fe esad malien ale be ale kupin tako muga ani sabake academy mimbe sano oye afe ni ale chef folo koni ye kase kenenka uluga dege karamogo bako sek kulu hakila tikeleno ko sabula kulu buta finali inta ko ga do tariku konnana ko nala sonama ko ale na ka demso nye bara minke mirina mimbe ula ko ye mirina nyuma bade ye ya saka seka kubu koni ka soro ka kutaye mamutu kane murule nale stade de karamoye ale ko coupe du mali finalité de la tanye mina ibita kibita jouer kibita kubu tadi ibita kata cede soro se kenede do ko stade malien de leno ala mi coupe du mali ko nga ko ya sasa stade ka sanga nyabolo ategala ngolo ngana bo peu ko stade be fembe ke sini pour ka seka coupe du mali ngoni soro ya sa afana joro kanye championnat deuxième ya ko fe ka seka ka tugomi oh ninde stade entraîneur koroni kura yu ana sawa bako sek ade kunde stade kuna kula do pool ni fombela ka tlaka o ya boy kana ni murule oh chien fola la o manyon soro ama dato ala oh aywa sini nala sonama o ke mo kuna te la sini o mo kuna te kele fana nai demisen la ka do ulu kon mina na tubla o flani de be fana na ya saka seka farko nyire ya jado maula tugomi finally nala sonama mimena na boala ana o kibaro bela jilen soro sini fana asimi goita alebe chaga dugu ka ulu fe pano dalila ni ala sonama fana falai ale ka ngayo kenaka janin tokola ka befo ka be wala nyumano so marena ta mobla amara nun keta ki fo ki wala nyumano ke bajalo ko bara kwa anyena akambe nege kayintani segi ala ka juma time ko nyumanda ni islamé chamana musulman bela jidema ala ka nga jamana kisi ala ka nga jamana tanga shini kenani labango nyuma ala ka dama ala ka nga bato kelo bela jidema akambe ula fe ni ala sonama